Bi amina kuma mɔgɔ min kan o ye Usama Ben Laden. Usama Ben Laden a bangena Maka, Riyadh, n'o ye Arabie Saoudite capitale ye. A bangena ka bɛn mars kalo tile 10 ma 1957. Usama fa ye Mohamed Ben Laden. Ale kun ye entreprise tigi ye, homme d'affaires kun do. A tun bɛ baara caman kɛ. A ye entreprise dɔ sigi sojɔ kama min bɛ tali kɛ sojɔ baaraw la. Na entreprise in tɔgɔ ye Saoud Ben Laden Group. Usama Ben Laden a fa ye den 56 de sɔrɔ. A ye muso min furu, muso 22. Usama Ben Laden de tun ye a fa dencɛ 17nan ye. Fa in kun ye sɔrɔbatigi Maka ka sanga n'a yɛrɛ ka cakɛda yiriwali baara ye. O ye caman fara Usama Ben Laden fa ka sɔrɔ kan. U laseli ye Yamani de ye. Usama Ben Laden a bamuso o de ye Hamida Al-Attas. Usama Ben Laden a balimakɛ dɔ bɛ yen n'o ye Yaslam Ben Laden. O y'a sabati k'a fɔ u fa n'o ye Mohamed Ben Laden o ka tiɲɛ na Usama ye min sɔrɔ a bɛ taa i jɔ $15 miliyɔn la n'o bɛ bɛn sefa wari miliyari 8 ani miliyɔn 416 ma. Ka Usama to san 13 a ye taama dɔw kɛ Nazara jamanaw la min sen fɛ a ye semaine 2 kɛ Royaume-Uni na n'o ye Angleterre ye. O ta kɛla kalan kosɔn a ye anglais fana kalan o sen fɛ. O kɔfɛ Usama Ben Laden a segila ka na Maka ka na kalan kɛ yen Université Roi Abdulaziz la min bɛ Jida ka bɔ 1974 ka taa 1978. O de sen fɛ ani ye maa kalala dɔ ye ɲɔgɔn dɔn n'o ye université in karamɔgɔ dɔ ye n'o ye Abdallah Azam. O karamɔgɔkɛ in a ka ko ye nɔ bila Usama la kosɛbɛ. Abdallah Azamu n'o ye Jida université karamɔgɔkɛ in ye ale ka hakilila kun ye jihadi ko ye. Usama ba ka langalela siɲɛ dɔ ba min n'a bɛ balola an bɛ don min na ko bi a ba si bɛ san 91. Abdallah Azamu de kɛla sababu ye ka lavage de cerveau kɛ Usama Ben Laden na ka jihadi ko in don a hakili la. Usama Ben Laden ba ka langalela Usama Ben Laden mɔgɔ ɲuman kun do nka kabini Abdallah Azamu ye ni hakilila in don a la yɛlɛma dɔ la Usama Ben Laden ka ko la. Usama Ben Laden a sen dola kɛlɛ caman na n'o dɔ ye Afghanistan kɛlɛ ye. Union soviétique mana min na olu y'a ɲini ka yen mara n'o ye Afghanistan ye. A don maa minnu kun bɛ ka Afghanistan mara démocratie sira fɛ ka fara Union soviétique jamana tɔw kan n'u kun bɛ u damana fan. Pakistan ani Royaume-Uni ani Amérique ani Chine ani Arabie Saoudite olu fana kun bɛ u damana fan. Olu ye kɛlɛ wuli o kuma ka taga Afghanistan a kɛla jihadiba ye. Maka ministre kɔrɔ dɔ bɛ yen n'o ye Turki ye ale y'a ɲini Usama fɛ kɛlɛ in sen fɛ a ka cɛw kɛ ɲɔgɔn kan mun kosɔn u bɛ se ka taga Afghanistan defan cogo min o ni Union soviétique ka kɛlɛ in na. Usama Ben Laden ala y'a kɛ u ye wagati jan kɛ kɛlɛ in na. Ale ka fara Chine ani jamana kofɔlen ninnu tɔw kɛlɛkɛdenw ani tɔlibanw ka jabankulu u ye waati jan kɛ kɛlɛ in na. Ala nana sebaya d'u ma. Usama Ben Laden a segila ka na Arabie Saoudite a kunbɛla ka ɲɛ kosɛbɛ a ka ko bonyana kosɛbɛ. A ye conférence caman kɛ misiriw la ani kalanso ni universitéw la. O ni Union soviétique ka kɛlɛ in tɛmɛcogo kan. Guerre Golfe sen fɛ ni kɛlɛ wulila arabu jamanaw caman kan min kunba kɛla Irak kɛlɛ ye. Usama Ben Laden a y'a jira Roi Fahd la ale bɛ se ka kɛlɛkɛdenw bila u ka Saudiya kɔlɔsi ka bɔ Irak mankanw ma. Nka o don Magan Roi n'o ye Roi Fahd ale y'a sugandi ka wele bila Amɛrikɛnw de ma u kana kɔlɔsili kɛ. O ma kɛ Usama hakilila ye. O kuma a y'a jira k'a fɔ Roi banna ale ka hakilila ma ale k'a ka kɛlɛkɛdenw bila ka baara in kɛ. A ye kafiru de bila o bɛna dugukolo sananima in kan n'o ye Magan ye kɔlɔsili bolo ma. O kuma a ye tigɛngali caman kɛ o kuma ka ɲɛsin Magan Roi ka denbayaw ma k'a jira k'a fɔ u ka baarakɛtaw caman man ɲi ka u tuguma ni dungo juguya n'a ɲɔgɔnnaw ye. O kuma o ko tola sen na a ma ɲɛ min kɔ 1991 mai kalo la Usama Ben Laden a bɔla Saudiya la a y'a sugandi ka taga Iran a ye waati kɛ yen. O kɔfɛ a tagala Siri. O kɔfɛ Saudiya y'a bali a ka se olu ka dugukolo sanfɛ bilen. O kɔfɛ a taala Sudan a ye san 4 hakɛ kɛ yen ka bɔ 1992 ka taa 1996. O don a kunbɛla ka ɲɛ kosɛbɛ Hasana Aturabi fɛ n'o ye Sudan dɔnnibagaba ye a fana ye minisiriyaw kɛ Sudan.
92 ni 93 ni ɲɔgɔn cɛ Usama Ben Laden a somaw ye siɲɛ caaman kɛ a nɔfɛ Sudan min b'a to a bɛ se ka segin ka na Maka. Fɔngɔɲɔgɔnya min bi ani Saudiya ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka ban cogo min nka Usama Ben Laden ma sɔn. O kɔfɛ sa Usama Ben Laden u fa kun ye cakɛda min sigi n'o ye Mohammed Ben Laden. U ye Usama tɔgɔ bɔ cakɛda in baara la o kuma in de la. Ni yɔrɔ min kan ka d'a ma cakɛda in na o bɛɛla $9 miliyɔn ma n'o bi bɛn sefa wari miliyari 5 ani miliyɔn 50 ma. U y'o wari kɛ kɔnti bloqué ye ka bila Usama ɲɛ Arabi Saoudite. Wari min a tɛ se ka ta tugun fo ni Usama Ben Laden segila ka na Maka walima a tiɲɛtabaw de b'a sɔrɔ. N'a sala février 1994 Arabi Saoudite u y'u ka nationalité bosi Usama Ben Laden na n'o ye jamanadenya sɛbɛn ye hali n'a sɔrɔla a bangena Makan de k'a jira k'a fɔ olu ka jamanaden tɛ bilen. 8 novembre 2003 jatigɛ wale dɔ kɛla Makan min ni siga kɛla Usama Ben Laden na k'a fɔ k'ale de ka baara kɛlen don. Ka bɔ 1992 ka taa 1995 Usama Ben Laden a ye wari do jihadi baara la kosɛbɛ Bosnie jamana na. A kunbɛla o président fɛ o don n'o ye Alijak Izetbegovic. Olu y'u ka nationalité d'a ma n'o ye Bosnie jamana nationalité ye. O kɛla 1993 26 février 1993 World Trade Center n'o ye Amérique soba ye jatigɛ wale dɔ tala ka ɲɛsin ye ma min kɛla maa wɔɔrɔ sababu ye. Siga kɛla Usama na o ko in na. 26 mai 1995 Usama Ben Laden ka groupe sigilen n'a bɛ f'a ma Al-Qaïda. Mohamed Hosni Mubarak n'o kun ye Egypte président o waati maa dɔw y'a ɲini k'a fa o kuma in na. Siga kɛla Usama Ben Laden na o ko in fana senfɛ nka nin bɛɛ la Usama Ben Laden kun tɛ ka fɛn fɔ. Nka sa février 1998 Usama Ben Laden a ye kɛlɛ da kɛnɛ kan ka ɲɛsin Amérique jamana ma an'u ka sɔrɔ sira bɛɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. O min kɛla sababu ye k'ale kɛ Amérique jugu premier ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. O kɛla sababu ye ka gɛlɛya don Usama Ben Laden a ka Sudan sigili la. A bolila ka taa Afghanistan. A y'a sɔrɔ talibanw de kun bɛ ka yen mara kabi 1996 fo kana se u ka fanga benni ma 2001. Jatigɛ wale min ɲɛsina Amérique ka ambassade ma Nairobi n'o bɛ Kenya jamana kan ni maa 213 sala a sen fɛ. Américain 8 kun b'a la. Tanzanie fana min kɛla ye ni maa 11 sal'o la. U kalo tile 7 san 1998 bolo ɲɛsina Usama ma wale ninnu ko la. K'a ta o donna sa Amérique jamana ye $5 miliyɔn labila n'o bɛ bɛn sefa wari miliyari 3 bɔɲɔgɔnko. Octobre 1998 o kuma ni maaw ma sela ka kɛ sababu ye ka Usama lasɔrɔ u ye. O kumaw la sigaw de bonyana kosɛbɛ wale ninnu na k'a fɔ Usama nɔ don nka nin bɛɛ la a yɛrɛ kun ti bɔ k'i jɔ a tigiya kɔrɔ. Américains ye gosili dɔ kɛ kalo tile 12 1998 Afghanistan. O kɛla sababu ye ka Usama ka cɛ 5 faga. Septembre kalo tile 11 san 2001 n'o ye le 11 septembre 2001 kabi Amérique kɛla Amérique ye jatigɛ walima deli ka kɛ min jugula ka tɛmɛ ni don ta kan. O kuma a waleyala Usama Ben Laden fɛ. Ko in kɛlen kɔfɛ Usama Ben Laden a bɔra k'i jɔ a tigiya kɔrɔ ko ale de y'a kɛ. Jatigɛ wale min kɛla o don in na Usama Ben Laden ka cɛdenw fɛ Amérique jamana kan a kɛla sababu ye ka maa 2,977 de fa. Baara in kɛla ka bɔ sɔgɔma 8 heures ka na bila 10 heures la. A kɛla avion damadɔ de ka sira fɛ. Maa min jokina o bɛ tali kɛ ka bɔ maa 6,000 ka taa bila maa 25,000. Usama Ben Laden ka cɛden minnu ye baara in kɛ ka sanga n'a yɛrɛ ka fɔcogo ye. Ko in kɛlen kɔfɛ o ye maa 19 ye. O kɔfɛ Amérique jamana u sela ka pereperelatigɛ kɛ maa 19 kɔfɔlen ninnu na. Dɔw dɔnna u la basabula olu ka pièce yela. A kɛla avion de ka sira fɛ. Avion damadɔ k'a dabɔ a kama ka Amérique soba in visé ka na o ci a kunna n'o ye World Trade Center ye. Kabi Amérique kɛla Amérique ye jatigɛ wale sira fɛ ni ɲɔgɔnna su ma deli ka bɔ fiyewu. O kɔfɛ George Bush min kun ye Amérique président ye a waati a y'a ɲini talibanw fɛ Afghanistan n'olu fana ye jamakulu marifatigi dɔw ye. Olu de kun ka Afghanistan mara a waati. A y'a ɲini u fɛ u ka Usama Ben Laden d'a ma.
u banna. George Bush n'o kun ye Ameriki président ya waati a n'a dɛmɛɲɔgɔnw o kuma u ye kɛlɛ wuli k'u kunda Afghanistan kan. A kɛla kɛlɛ ye min ni a bonyana kosɛbɛ. O kuma George Bush a y'a yira k'a fɔ min ni a déclaration a jaw be yen. A kɛla Ameriki jabaraniso la k'a mago bɛ Osama Ben Laden na. A kɛla ɲɛnama ye a kɛla su ye. O de senfɛ gouvernement fédéral des États-Unis 13 décembre 2001 11 septembre attendanba in kɔfɛ o ye Osama Ben Laden lasɔrɔli bila $25 la n'o be bɛn CFA miliyari 10 kɔ ma. Ni maa o maa sela ka na n'a kibaru ye k'a kan ka sɔrɔ nin yɔrɔ in na wala e sela k'a minɛ ka na ko f'u ye o kuma ni kasabi kofɔlen bi d'i ma n'o ye $25 ye ka fara kɛlɛ min wulila ka taga Osama kama Afghanistan ni tɔlibanw de kun bɛ ka yen mara a waati 2001 kɛlɛ in a bunna kosɛbɛ nka bolo ma se ka kɛ Osama Ben Laden na. Kɛlɛ in tola senna fo janvier 2002 min n'a kunun cɛla ni tora bɔra kɛlɛ ye. Sigakɛla Zaman Jamshaki la n'o kun ye Afghanistan maa ɲɛmaa ye a waati k'a fɔ ale de kɛla sababu ye Osama Ben Laden k'a laboli. O yɔrɔ in na dibi caman bɛ yen fana. Osama Ben Laden muso Osama Ben Laden salen kɔfɛ Pakistan ɲɛmaaw ye ɲininkali min ta k'a muso sɛgɛrɛ n'o ye Amani ye. Osama Ben Laden fatulen kɔfɛ a muso y'a jira k'a fɔ tora bɔra kɛlɛ la Afghanistan Osama bɔlɛ ka taa Kohati min bɛ Shawari kɛrɛfɛ k'a ni Karet Sheikh Muhammadu ye ɲɔgɔn ye. O de kɔfɛ kuma ni kuma k'a kun bɛ kɛ Waze Sanyafanw na 2003 waati k'a ye kalo damadɔ k'o la. 31 mai 2003 jatigɛ wale min kɛla Riyadh n'o ye Magan capitale ye. Osama Ben Laden ka cɛden dɔ fagalen Magan finitigilakaw fɛ u y'a ka lɛtiri dɔ sɔrɔ u bolo. Kibaruyaw y'a jira k'a fɔ 2004 Osama Ben Laden kun bɛ Harikour. O de kɔfɛ sa a bɔla ye ka taa sigi Abu Taban. Osama Ben Laden a fatula k'a to yɔrɔ min na o yɔrɔ kelen don n'o ye Abu Taban ye. An ka kuma mina s'a ma ɲɛfɛ. Ani Islamabad bɛ danbɔ n'o ye Pakistan capitale ye kilomɛtiri 50 bɔɲɔngo. Ayman Azawahiri n'o kun ye Osama Ben Laden ka baara dura ye ka bɔ Egypte dɔgɔtɔrɔ kɔrɔ fana don. O ye baara dɔ kɛ Osama Ben Laden na 2005 waati min n'a kɛla a rɛn na o tun bɛ k'a sɛgɛn kosɛbɛ. 29 octobre 2004 Osama Ben Laden a ka ja dɔ carila Al Jazeera jabarani sanfɛ Amerique élection présidentielle ɲɛkɔrɔ min y'a sabati k'a fɔ Osama Ben Laden a bɛ balola halisa hali n'a sɔrɔ ŋunuŋunu kun y'a jira k'a fɔ o waati kofɔli in na k'a na kɛ k'a fɔ a tola kɛlɛ dɔ senfɛ. 27 décembre 2004 Al Jazeera ye kumakan dɔ cari min ye Osama Ben Laden kumakan ye. Jordan Abu Musab Zarqawi a y'o de kɛ a ka nɔnabila ye Irak. Kumakan in bɛ tali kɛ o la a y'a ɲini tugu o senfɛ élection min n'a bɛna kɛ Irak 30 janvier 2005 a y'a jira k'a fɔ maaw ka élection in boycotté. 7 septembre 2007 Al Jazeera laseli kɛ min ni Osama Ben Laden bi ye a la ja la. San 3 kɔfɛ a kibaruya tunulen a bɛ kuma caman fɔ ja in na cikan kɛrɛnkɛrɛnlenw ka ɲɛsin États-Unis ma. Le 2 mai 2011 1h30 waati sufɛ sɛgɛsɛgɛli caman kɔfɛ Américains o kuma u sela ka Osama Ben Laden yɔrɔ dɔn. San 10 kɔ kɛlɛ kɔfɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Jateminɛw nana yira k'a fɔ Osama Ben Laden a bɛ Abu Taabad Pakistan. A kun bɛ so min kɔnɔ ye ka sanga ni lamɛrikɛnw ka sɛgɛsɛgɛli ye. So in jɔla kabi 2005 o b'a jira k'a fɔ Osama ye min kɛ so in kɔnɔ sanu k'a yɔrɔ dɔn san 6 bɔɲɔgɔnko. So in ni Pakistan capitale n'o ye Islamabad a bɛ tali kɛ kilomɛtiri 50 bɔɲɔgɔnko. So in a valeur a bɛ tali kɛ $1 miliyɔn bɔɲɔgɔnko n'o bɛ taa CFA miliyɔn 600 bɔɲɔgɔnko. U y'a ye k'a fɔ so in kɔnɔ nɛgɛjuru ma deli ka ci yen mɔgɔ ma deli ka connecté yen. A so fana a kogow ka jan ni a lamɛnge so kogo tɔw bɛɛ ye. A lamɛnna maa minnu bɛ yen olu b'u ka ɲamaw bɔn nka so in maaw n'u bɔla ni ɲama ye u b'u ka ɲamaw jeni de. Nin bɛɛ kɛla jateminɛw ye Ameriki jamana ye min kɔlɔsi so in na u nana ye k'a fɔ maa dɔ de dogon bɛ yan min ye maa nafama ye fo kana se o kuma u y'u ka jasiraw ani sɛgɛsɛgɛli bɛɛ lajɛlen bila sen kan k'a danganiya k'a fɔ jaati Osama Ben Laden bɛ so in kɔnɔ a n'a muso 2 a n'a ka ciden 2 ani denmisɛnninw. O kuma 2 mai 2011 su janfalen kɔ Américains u ye so in bombardé
o de kɛla sabu ye ka dansigi Osama Ben Laden ka ɲɛnamaya la. A fatula o su in na. Jumadon, le 6 mai 2011, bombardement in tile 5nan, Osama Ben Laden ka jɛkulu n'o ye Al-Qaida ye, u yɛrɛ y'a sabati k'a fɔ Osama Ben Laden fatula. Komi Pakistan ɲɛmaw u ye l'Amérique jamana dɛmɛ baara in na, barisabula ko in kɛla olu de ka jamana kan. O de kɛla sabu ye Osama Ben Laden ka jɛkulu Al-Qaida o kuma u ye tasara baara boloda. Ko in tile 3nan don u ye jatigɛ wale dɔ kɛ Pakistan. A bɛ fɔ dugu min ma Shab Kadar, min kɛla sababu ye ka maa 98 fa. U ka paramilitaire de polisi o maa min jogina o bɛ maa 140 bɔ.